Mali camancɛ yanfan na Koro mara la dugu min n'an b'a wele ko Dunapɛn n'o ni Koro yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 50 bɔɲɔgɔnko kunungo tɛnɛ octobre kalo tile 17 san 2022 cɛ marifatigi dɔw kɔni nana don nin dugu in kɔnɔna na ka dugu kerecɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cɛ fara muso kan. U ye wajulu k'u kun ka waati jan bɔ ni ka tila k'a f'u ye k'a kɛra wajibi ye u ka seli ani u ka don silamɛya la. An ka seere degule ale kun bɛ kɛnɛ in kan. An ka ale lamɛn. Cɛ marifatigiw nana anw sɔrɔ église da la, ne yɛrɛ kun jɔlen bɛ yen nɔ. O y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka don église kɔnɔna na. An donnen o ye wajulu daminɛ k'an ka silamɛya pratiquer k'an ka chrétienya bila. O senfɛ dɔw bolila, ne kɔni bolila ka na Koro. Halisa dɔw kɔni an t'u yɔrɔ dɔn, u ma se fɔlɔ. O ko n'u seginna ka na ko n'a sɔrɔ n'an bɛ chrétien la k'olu bɛna ko wɛrɛ lamaga min tɛ nin ye. U tilala k'a laɲini fana ko église fɛn fɛn bɛ yen u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ misiri ye. Bagabagaliw ni fɛnw ɲɛ siranya kama i k'a dɔn k'a fɔ caman kɔni bolila ka dugu in bila ni ka na Koro. Dunapɛn kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko nin wale ni bagabagaliw kɛra ka dugu wɛrɛw lasɛgɛrɛ minnu ni Dunapɛn man jan. Dugumaw caman ka fɔla Mali fintigilakaw dagayɔrɔ foyi tɛ nin yɔrɔ in n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. O de kɛn bɛ sababu ye ka fanga di dangarewale tigilamaw ma u b'u sago kɛ ka ɲɛsin dugu caman ma. An y'an ka kuma barani tɛnko Mali fintigilakaw ka ɲɛmɔgɔ dɔ ma nka an ma se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.